A ka ca ni miliyɔn 230 ɲɔgɔnna jate ye musolamɔgɔw la minnu ni kisira ka bɔ ɲangata min bɛ bila musow kan duniya gun kan UNICEF ka fɔ la. A ka ca kosɛbɛ farafina, Azi ani arabula gun de kan. Ni yɔrɔ ninnu de la dan bɛ kari musow la ka dan kari u ka hakɛw la ka sababu kɛ ni taabolo ninnu ye. Waati sera ten ka dɔ fara baaraw kan yaasa ka se ka ni taabolo ninnu kɔn ka bɔ duniya kɔnɔna na sani san 2030 waati cɛ duniya keleyatɔnba ka fɔ la. Bi juma la Afrique du Sud yahudiyaw ka musokulu dɔw wulila ka taama kɛ ka u kan nabɔ ka kofɔli kɛ duniya marabagaw ka makuni kan ka kɛɲɛ ni Hamas ka yahudiya weleku n'u u minɛlen bɛ u bolo. Irisiw ka sɔrɔdasiw minnu bɛ kɛlɛkɛdenya la Ukraine jamana kan bi bɔra ne yirifeerew ye ka a di musow ma. Ukraine u ye yɔrɔ minnu minɛ kɛlɛ senfɛ bi juma in na ka kɛɲɛ ne musow ka bi tasibiladenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Irisiw ka jamanakuntigi Vladimir Putin bɔra bi ka tasibila kɛ musolamɔgɔw ye minnu bɛ a ka sɔrɔdasiw fɛ kɛlɛkɛyɔrɔw kan nin waati ninnu kɔnɔna na yaasa k'a ka dɛmɛ lase u ma u bɛ kɛlɛ la yɔrɔ minnu na. Ka kɔrɔ nin tasibiladon in bɛ kɛ ni ɲɛnajɛbaw ni nisɔndiyabaw ye duniya gun kan musow yɛrɛ ka hakɛkow kan nka bi République démocratique du Congo musolamɔgɔkulu caman de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan bi ka fini fiman don ka sanga yira ani u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni kɛlɛ ni fitinɛbilen min bɛ u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la ne a senfɛ musow caman ani denmisɛnninw caman bɔnɛna u ni na. AFP kunnafonidilaw k'a fɔ la.